Biye tarata ye joué kalo tile 4 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kɛnɛ kan. Alamisa ni o bɛ bɛn joué kalo tile 6 ma an ma ladɔnniya k'a fɔ biennale o yɛrɛ bɛna daminɛ an ka Mopti dugu kɔnɔna na ni o dayɛlɛli o yɛrɛ dilen no an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Colonel Assimi Goïta. Ama ladɔnniya k'a fɔ barikani tagalen kɔfɛ MINUSMA ale yɛrɛ a bɛna a ka minɛnw ta ka bɔ Mali dugukolo kɔ kan ka sabu kɛ an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale yɛrɛ ye jɔnjɔnya sigi ko hali ni MINUSMA o ta la bi ko gɛrɛgɛrɛ fosi o tɛna ye a kɔnɔna na a bɛ yɛrɛ yamaruya di k'a fɔ n'u yɛrɛ y'u ka minɛnw ta olu yɛrɛ u ka wulikajɔ ni seko ni dɔnko ye min ye u bɛna o yira Maliko la. Bolla baarakɛlaw ka ministre ale yɛrɛ ye yalayala kɛ sibiridon joué kalo tile fɔlɔ san 2023 fo ka taa se an ka musée la ni ale yɛrɛ ka yala kun ye min ye o ye an ka Bamako City Tour nu o siɲɛ filanan ɲɔgɔn ye kun bɛ min yɛrɛ daminɛna joué kalo tile fɔlɔ ni ale yɛrɛ bɛ taa kun cɛ fɔ septembre kalo tile 27 ma san 2023 kɔnɔna na o yɛrɛ yalayala yɛrɛ bɛna daminɛ Bamako la ka taa Kayi fo ka taa se Segu ma. An ka secrétaire général min yɛrɛ bɛ an ka nafoloko ani sɔrɔ so ɲɛmaaya la ni ale ye monsieur Abdoulaye Traoré o yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ min ye baara bolodalenw ye ani yuruguyurugu kɛlɛli fɛn min yɛrɛ ni o kun labɛnnen no ni douane mɔgɔw ka ɲɛmaso ye ni o yɛrɛ kɛla kunun juin kalo tile 3 san 2023 kɔnɔna na Bamako kɔnɔ min yɛrɛ kɛla douane mɔgɔw olu ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲana ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye monsieur Amadou Konate ale ni directeur région. N'an bɔla ye an bɛ taa kɔkan kibaru la Wagne Ɲama ni ale yɛrɛ kun kɛlen no ka ŋaniya juguya dɔ ta ka ɲɛsin a ka jamana ye min ye Russie ye a kɔni kun bolila ka taga Biélorusse ni a yɛrɛ kun jatigɛlen no i n'a fɔ Vladimir Poutine yɛrɛ den ale yɛrɛ kɔni ye ŋaniya juguya dɔ ta ka ɲɛsin a ka jamana ye. France Hexagone ni olu yɛrɛ su wɔɔrɔ kɛ wulikajɔ ani kamanagan kɔnɔna na u ka maire jɛkulu olu yɛrɛ ye ladɔnniyani kɛ k'a fɔ ni France ɲɛmaw olu yɛrɛ ma wulikajɔ kɛ ko maire jɛkulu u bɛna wulikajɔ min kɛ nin kɔnɔna na o yɛrɛ bɛna juguya ni fɔlɔ tɛmɛnen. An bɛ taa Senegal olu yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni di kɛ u ka jamana jaso la k'a yira k'a fɔ ko ale a kɔni tɛna a kun bɔ san 2024 jamanatigiya nɔfɛ tuguni. Burkina olu yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ wililen no ka seko n'a dɔnko yira ka sababu kɛ u ka dugumisɛnnin minnu bɛ yen ni bingani walekɛla olu kɔnɔna na o y'a to ale yɛrɛ yɛlɛmali kɔ u ka fanga tigilamɔgɔ olu ka baara cogoya kɔnɔna na. O kɔfɛ an ka terrain min ni ale yɛrɛ kun bɛ ka bɔ Bamako n'a kun bɛ ka kunda Kaye kan nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 40 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni ye ɲangini wale kɛ zirani kɔrɔ ni terrain kɔni ale kɔni dɔ la an ka sifinnaka cɛman dɔ la min bɔnɛna nin na an bɛ Ala deli badabada nɛɛma ni Ala k'o nɔgɔya ye. Ni ne kun bɛ dansɔgɔ kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.